Madu Watara, arajo Waati FM, a ni ce a ka ɲininkali la. Baninko Amadu de ye ne ye, Seko Amadu Sidibe, Sukonga ni Malefinya tɛnɛ. Diɲɛ ye sababu ye. Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman na, o de ye Seko Amadu ye. N'a y'i diya i tun b'a fɔ Kati péage, nka n tɛ yen bilen dɛ. O tuma na, i ye n ɲininka baara min na, a diyara n ye. N bɛ jaabi d'i ma, maa ti ban i ɲɛ koli ma ka cira. I ko tuma min na n ye fɛn minnu fɔ Mali kunkan, k'a kɛra wala a caman kɛra. O tɛ bali ka kɛ. I bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye ba Maliba ye, a ma fɔ ba Mali gansan. Biden caman de b'a fɔ ba Mali k'a sɔrɔ o tɛ Mali yɛrɛ kɔrɔ dɔn, wa o tɛ malidenya yɛrɛ kɔrɔ dɔn, wa o t'a danbe dɔn. Mali ye jamana ye, jamana ninnu tilebiyanfan fɛ yan. Mali ye barikatigi jamana de ye, waliju jamana don, bamanan jamana don, kolokɔrɔ jamana don. Barika min bɛ Mali la, n'i ye nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ, n'i y'i bolo sɔgɔ a rɔ, Ala bɛ barika don a la i bolo. Baninko Amadu bɔra ka fɛn minnu fɔ, a daminɛna kabini masakɛ min m'an tɛna fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, n'o kun ye cɛkɔrɔba ye. I bɛ ka o yɔrɔ minnu fɔ nin ye, o bɛɛ ye ko kura ye ko in na. Don min na ni Libikaw ka cɛkɔrɔba n'o y'u ka peredan ye, n'a kun bɛ hinɛ u la, kɛlɛ bɛ bin a kan don min na, Ala nana jira ne la fayiri seli kɔfɛ ten ko ni i ni nin sera ka ɲɔgɔn ye, a ko a bɛna co janjo dɔ la sisan, a ko nka Ala bɛna a kisi. N'a nana ani minnu bɛ ɲɔgɔn ye, ne ye kuma in fɔ olu ɲɛna, u y'u kali ne ɲɛna yann'a ka na. A nana, a ye wari k'u kun karitɔn kɔnɔ min kɛ, u y'u da den dɔgɔ. U tɛmɛna ka taa Segu misiriba la. O kɛra depuis a ye biye tigɛ ka di maliyɛnw ma san min, u taara awa Tɔnbukutu. Ne n'a ma se ka ɲɔgɔn ye bilen. A ko o tuma a ka fanga bi ban, wa a bi ban banko jugu la. O tɛmɛna. An yɛrɛ, o y'a sɔrɔ waati min jamanatigi min bɛ Mali kunna o waati, a nana jira ne la, a ko ni o jamanatigi in sera ka na ne n'a ka ɲɔgɔn ye tan, a ko Ala bi ɲa a ka fanga in na. A ko n'o tɛ a bi co te, fanga banjɔ k'a bi ba te. Ne ye nin kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ, a bi fɔ min ma ko dafu. Jamanatigi yɛrɛ ka dafu kuturu, o de bi na ne ka so. Ne ye kuma in ɲɛfɔ o ɲɛna, ja o bi dogo de ka na. A ma se ka taa kuma in fɔ jamanatigi ɲɛna. A y'i da mu ka sigi ka fanga to kalo 2 ka na a baw bolo ten. Ne ma taa n sigi arajo la k'o fɔ. O cɛkɔrɔba min bɔra an tɛna n'an bɛ o ɲɔrɔ bila la, don min na ne nana ye avion dɔ wulila pɔpɔpɔ ka n'i bɔ k'i bi, ne y'a ye a tun b'a kɔnɔ. Ne ko n ko n ye nin ye. Ala ye jirali kɛ n na k'a fɔ sisan ni maa min wulila ka sangaba misi kɛ saraka ye bintɛnɛ donya in na, a ko cɛkɔrɔba bɛna taa yɔrɔ dɔ la, a ko a bɛ kisi, a ko n'o tɛ a bɛ tiɲɛ a bolo. Ne ye sangaba misi in saraka. Cɛkɔrɔba kan ka taa garidiw ka so min lajɛ Kati darali la, o avion wulila k'o b'i sen nɔ jɛ dɔrɔn, o nan'i bɔ k'i bi kan kɔnɔ bɛɛ ɲɛna. Cɛkɔrɔba de tun kan ka k'o kɔnɔ, nka saraka in kama a kisira. Ala nana jira n na kɔ, a ko bana dɔ de bɛ na k'a bɛ juguya nansara ma kosɛbɛ, hadamadenw bɛ fatu, a nansara de ta bɛ juguya ka tɛmɛ farafin kan. O tuma na k'a fura dun, Ala ye haya min fɔ, o tɛ haya wɛrɛ ye dɛ. A ko inna to inna kali kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa labtaru. A ko ni maa min y'o kala cɛncɛn la, k'a kala cɛncɛn la hali k'a sɛri k'i ka so, i so lamini, wali k'a daji ji rɔ i k'i ko k'i ka denmisɛnw ko, a ko Ala b'e kisi. A ko nka fura tɛ nansaraw ta la f'a k'u tila fa ka bɔ yen. An y'o kuma fɔ, n wulila ka n sigi réseau kan k'o fɔ. Maa tila dara a la, tila ma da a la. Banajugu in nan'i dasi yɔrɔ min na, maaw ye telefɔni suri daminɛ. Ne y'a f'u ye, n tɛ k'a fɔ n kun fɛ. Opposition dɔ minɛlen Mali kɔnɔ yan bamanjiw fɛ, Ala nana jira n na. A ko a nana fɔ ne ma sugo la, A ko dugaw kɛ n ye n ka bila. Ni ne bilara ninnu fɛ, n bɛ nin kɛ ambassade ye sini. N wulila ka bɔ sunɔgɔ rɔ, n ye n sigi, n k'o man di. O kɔrɔ ye nin bɛ bila sisan ka bɔ janfanciw bolo, mɛ ne bɛ kɛ ambassade ye sini. Ne ni ambassadenya man kan dɛ. O kɔrɔ ye de ani ne cɛ bɛna janya, o man ɲi, o ye banni ye. N ye sigi réseau kan ka nin fɔ, mɛ banniko in man na don o la, bari maa ti fɛn bɛɛ fɔ. Ala y'a kɛ o tigi in bilara, Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Tuma min na ni u wulila u ka janfaw fɛ, n y'a f'u ɲɛna u bɛna bi jamana kan, a ye saraka in bɔ, a ye nin bɔ, ni maaw y'a bɔ, Ala b'an bɔ bɔda ɲuman fɛ. Banikɔ Amadu y'o fɔ. O tuma nanzaraw nana ye u ti fara jamana in na. Ala nana jira n na k'a fɔ fɛn filɛ, silamɛw fara ɲɔgɔn kan. Haya dɔ filɛ nin ye, a bɛ kunjɛ ni fɛn min ye, a ka bamanan fɛn dɔw bɛ yen, olu b'a la. N'a o a y'olu k'a la, n'a tilara, n'a y'a kalan kalancogo la k'a ban, i bɛ sɔrɔ ka taa sununkun soli ɲaman bɔ, sununkun tonba soli k'a k'a la k'a datugu, walima kɔlɔn jimaba i bɛ taa bɛɛ suuru o kɔnɔ. A ko ni Ala sɔnna, Ala bɛna tasuma tugu, u na dɛsɛ jamana in na kolokoto. Nanzara si fanga ti bonya k'i bɛ se Mali la. Wuli, a ko i b'a kɛ siɲɛ 3, nka a sabanan i bɛ taa a kɛ awa woroduguyanfan fɛ, jamana duguba min bɛ yen, o duguba in ne bɛna Sikaso ma. O tuma an ye 2 kɛ Bamakɔ yan ka sɔrɔ ka taa n ka Sikaso ta fɛ. N taara karamɔgɔw bila kalan min na yen, a sɔrɔla o de fɛ. Ɲamandonba bɛ yen, an ka sɔrɔ ka taa kunjɛ. O tuma o kɔlɔlɔ de b'u da la. Ala ka dɛmɛ kɔnɔ, nanzara tɛn'i yɛrɛ sɛgɛn. U mana maa o maa remplacer, i tɛ se Mali la. N'u ye plan o plan tigɛ, u bɛ wayiba. N'u ye janfa o janfa don, a bɛ bin u yɛrɛ da la. Kuma tɛ awa sous-région faamani ninnu ma. O tuma na Banikɔ Amadu ye ninnu kɛ. Nka Mali de ye jamana ye. Nin minnu kɛlen filɛ nin ye, i bɛna fɔ o tuma na Seko Amadu faamaw y'i yɔrɔ filɛ yan. N'a tun kɛra yɔrɔ filɛ kama, ɲɔ kuma y'a dabila. Ee Mali faama, Mali faama min b'a dɛmɛ b'a yɔrɔ filɛ, o man ca koyi. Mali ye jamana min ye, ka ji kalaya bɛgi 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 a ka yiri nugucɔ, ka ji kala bɔ a ka yiri kɔrɔ. Ni yiri sara, a bɛ sɔrɔ ka wuli wale yiri de nɔfɛ, k'a bolo mana go nɔfɛ, k'a bɛ taa sigi o suma la, k'a sɔrɔ t'a ka turulen ye. Min turula a yɛrɛ ka so yan, o nugulen, o y'a sɔrɔ a y'o fa ni jikala ye. Awa maliyɛn cogo de fɔlen filɛ i ɲɛna. Maliyɛnw ti a dɔn Banikɔ Amadu ye min yɛrɛ ye bilen. Maliyɛnw ye ko in ɲaci morininko de ye, moriko tɛ. Maliyɛnw ye ko in ɲaci karamɔgɔ ko ye, karamɔgɔ ko tɛ. Ala de ye ne dilan, ne bɛ fɛn o fɛn fɔ nin ye, Ala b'a jira n na. Ni n ye sugo o sugo ye ɲɛ la, Ala b'a kɛ fana. Ala ma deli ka sugo yira ne la k'a taara bɔ fu fɛ. O de kama sira sugo ɲɛ. O de kama a bɛ fɔ Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu sugo, nka ni malefiya tɛnɛ. Radio Waati FM maaw b'a fɔ k'a barikada, ka Sikaso bɛɛ fo. Nka awa kalifa bɛ Sikaso, n'o ye Musa Sogodogo, n b'a fo kosɛbɛ. Madu Watara k'i yɛrɛ fo. Ala ka barika don a la. Sutura n b'a fo. Ala k'a n'aw sutura. Banikɔ Amadu, asalamu aleykum wa rahmatula, ajuruka ala la.